Bi sɔgɔmada in na an bɛna taa ɲɛfɛ ni an ka baara ye. Baara min ni an ye a dabɔ a bɛ wagati dama dama bɔ sisan. Ni o de fɛn o fɛn bɛ yen kumakanw na ni olu nana kana to an ye tiɲɛ ye. An ka jamanakuntigi fɔlɔ fɛ Baba Modibo Keyita ko a ka yafa an ma, a somɔgɔw ka yafa an ma, ka d'a kan an ka cɛkɔrɔba karamɔgɔ Bamba a y'o de fɔ ko ni an da bɛ se Modibo Keyita tɔgɔma tuma k'an ka yafa ɲini kɛ a fɛ. Ka d'a kan a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ baara la jamana ye, an ma sara kɛ dɔwɛrɛ ye fo juguya ni kɔniyali ani fagali. O la an bɛ yafa ɲini kɛ a fɛ, ka yafa ɲini kɛ a somɔgɔw fana fɛ minnu tulo bɛ an kana nin wagati in na. An bɛna Baba Modibo Keyita a ka laseli dɔ ka o dalaminɛ bamanankan na. Laseli in bɛ kɛrɛfɛden kan na, ban kelen bɛ kan min na ni o ye faransikan ye. Laseli in nana kana kɛ san 1963 o wasiwara n'o ye san kalo 6nan ye, o tile 13nan dun. A bɛ tali kɛ kalanso dɔ, o ladani ni o ye a sigili sen kan o san yɛlɛmɛ kunbɛn 44 ye, ni o bɛ wele ko lycée Askia. Lycée Askia Mohamed n'o ye cɛmancɛ kalanso ye an fɛ a bɛ dugu cɛmancɛ la. A tɔgɔ gale o kun ye Terrasson de Fougère de. O kalanso min kofalen filɛ ye. Modibo Keyita taara yen ka taa laseli dɔ kɛ. An bɛna bi sɔgɔmada in na ka o laseli wo k'o de dalaminɛ bamanankan na. O la Mamadou Fofana Kadafi, an ka taa. Chers camarades, taamaɲɔgɔn kanunenw, mesdemoiselles, mesdames et messieurs les professeurs, cɛw, mogotigiw, ani muso furulenw, ani kalanfaw. C'est pour un ancien qui a eu à passer près de 4 ans de son existence dans cet établissement. Nin kɔni de ye maakɔrɔ dɔ o bolo, maakɔrɔ min ni a ye san 4 kɛ a ka ɲɛnamaya la nin kalanso in kɔnɔ. Un moment d'intense émotion. Nin ye kininkini wagati ba de ye o bolo. Au rappel des souvenirs de l'évolution de cet établissement. Ka hakilinajigiw ka olu de kɛ ka ɲɛsin don tɛmɛnenw ma. Min bɛ tali kɛ nin kalanso in a tɛmɛna bolo mun ni bolo minnu fɛ. Qui peut se synchroniser avec l'évolution politique de notre pays. O tɛmɛbolo minnu ni olu bɛ se ka kolonzo fana an ka jamana tɛmɛbolow la politikiko nasira fɛ. En effet, o de la beaucoup d'entre nous an caman de bɛ yen sommes entrés dans cet établissement minnu donna nin kalanso in kɔnɔ lorsque notre territoire, notre État k'a sɔrɔ an ka dugukolo an ka jamana était encore la colonie du Soudan français. Ka taa sɔrɔ o tun bɛ jɔnya na Faransi jamana bolo. C'était la période où la colonisation française o tun ye wagati min kɔnɔna na Faransi ka jɔnya a ka marafin avait comme objectif o ka laɲini tun ye min ye l'assimilation à la France, au peuple français, des peuples de toutes ces puissances coloniales, de ces territoires coloniaux. Faransi ye jamana o jamana mara jɔnya kɔnɔna na fangafin kɔnɔna na ka o jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ Faransi jamana kɔnɔdenw bɛ cogo min na ka u bɛɛ lajɛlen tagabolo kɛ i n'a fɔ Faransi tagabolo bɛ cogo min na. L'enseignement qui était donc distribué o la kalan min bɛ yen ni o tun bɛ di avait pour but essentiel o dabɔkun jɔnjɔn de tun ye de nous empêcher à jamais ka an bali bada d'avoir un seul instant le sens de notre personnalité, d'une personnalité quelconque. An ka mɔgɔya kɔrɔ ye min ye an kana na se ka o sɔrɔ fiyewu. Mɔgɔya yɛrɛ kɔrɔ ye min ye an ka dɛsɛ k'o sɔrɔ. C'était un enseignement qui était donc distribué o la kalan kun do kalan min ni a tun dilen bɛ pour nous faire perdre notre personnalité africaine walisa an ka mɔgɔya an ka farafindenya ka o latila an na et pour nous assimiler à un peuple avec lequel walisa ka an labɔ jamana kɔnɔdenw olu fɛ jamana kɔnɔden min nous n'avions rien de commun an ni olu jɛlen kun tɛ foyi la ni géographiquement sigi kɛcogo fɛ dugukolo kan wo ni historiquement dɔ fɔ tariku ta fan fɛ o ni ethniquement siyako ta fan fɛ o et dont la présence était provoquée wa u nali ani u yeli o dabɔlen kun bɛ a kama et maintenue par la force de ses armes. Ka o to sena ka sababu kɛ a ka kɛlɛkɛminɛnw olu fanga ye olu sebaya ye. C'est ainsi que bon nombre d'entre nous, o de kama an caman de bɛ yen avant même d'entrer dans cet établissement, yani an ka don nin kalanso in yɛrɛ kɔnɔna na nous avions appris à l'école an y'a kalan kalanso la ko que nos ancêtres étaient les Gaulois. Ko an bɛnbakɛw ko olu kun ye Gaulle o jamana kɔnɔdenw ye. Et ani je puis vous assurer qu'à l'époque, n bɛ se k'a fɔ ka a jɛya aw ye a wagati la ko à l'école, kalanso la pour nous, c'était une chose tout à fait normale. An bolo fɛn de kun do fɛn min ni a bɛnnen tun bɛ a cogo bɛɛ la. Et notre patrie
c'était la France. Ani an faso o kun ye Faransi de ye. Et quand après, Ani tuma min na o kɔfɛ, certains d'entre nous, surtout les premiers, an dɔw la damadamaw zan ko an minnu kɛra galew ye, sont devenus des instituteurs, an minnu kɛra kalanfaw ye, ils ont continué eux aussi à enseigner olu fana taara ɲɛfɛ fana tuguni ka kalan di, à d'autres petits Soudanais ka kalan di Sudan ka fitinin wɛrɛw fana ma, que leurs ancêtres c'étaient des Gaulois. ko olu benbakɛw kun ye Gol jamana kɔnɔdenw ye. C'était là donc la manifestation d'un processus Nin kɔni kun ye fɛn dɔ kɛcogo o jira cogo de ye, tendant à l'assimilation, comme je le disais tout à l'heure, min bɛ an bɔli jamana wɛrɛ ani siya wɛrɛ o fɛ ka o jira i n'a fɔ n tun bɛ k'o de fɔ cogo min na sisan. de la population africaine au peuple français. Farafina o jamana kɔnɔdenw ka olu kɛ i n'a fɔ Faransi jamana kɔnɔdenw bɛ cogo min na, ka golofina jamana kɔnɔdenw labɔ Faransi jamana kɔnɔdenw fɛ. Et je me rappelle Ani ne hakili bɛ a la qu'en 1939, ko san 1939 la, lorsque les Allemands sont entrés à Paris, tuma min na ni Alman jamana mɔgɔw ni olu nana don Paris, j'ai vu des camarades, des collègues. À ce moment, j'étais instituteur à Sikasso. ne ye n taamaɲɔgɔn dɔw ye, ne ye n kalanfa ɲɔgɔn dɔw ye, o tuma la ne kun ye kalanfa ye Sikaso. Qui ont pleuré de dépit. Olu minnu ni olu kasira u seko damayira bɛɛ la. Pourquoi? Mun na? Parce que c'était là, K'a sɔrɔ o yɔrɔ de la, pour eux, Français, olu ta fan fɛ olu minnu ye Faransikaw ye. la plus grosse atteinte au prestige français. Nin kɔni ye binganiba de kɛlen ye ka a ɲɛsin Faransi ka daw la a n'a ka makaama ma. Qu'est-ce qui a donc permis aux Africains Mun de y'a to o la farafindenw, qui étaient préparés olu minnu labɛnnen tun bɛ sur le plan intellectuel et sur le plan mental kalanko o ta fanfɛla la ani hakilinaw olu ta fanfɛla la, pour être des Français, walisa u ka kɛ Faransi jamana kɔnɔdenw ye? ce fut d'abord A kɛra fɔlɔ de. la réalité de la vie du fonctionnaire, O ye tiɲɛ min yɛrɛ ni o bɛ kalanfa ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a bɛ fɛn minnu ye a ɲɛ na. lorsque, K'a sɔrɔ jeunes sortant de l'école normale Briand-Ponty, an ye sifin minnu ni olu tilara u ka kalan na kalansoba la min tɔgɔ dalen don William Pointi la. nous avons été confrontés avec ces réalités An ye o gɛlɛyaw ye an ɲɛ na, an y'o gɛlɛyaw sɔrɔ. et que nous avons eu la preuve O de la an ye dalu sɔrɔ que les slogans de liberté, d'égalité, de fraternité ko kuma minnu ni olu kun bɛ fɔ da la ka pɛrɛn ni a ye, n'o bɛ tali kɛ kanabila la, damakɛɲɛ ani badenya, n'étaient que de 20 mots olu kɔni kun ye dala kuma gansanw de ye, pour nous exploiter walisa ka an tɔnɔbɔ, walisa k'an bisi et nous opprimer. ani ka fanga tintin an kan, k'an bali an ka hakɛw la. Et notre dignité d'Africain, An ka farafinya hɔrɔnya, même si c'était une dignité qui n'avait pas la possibilité de s'exprimer, de s'extérioriser, hali n'a sɔrɔ ko hɔrɔnya kun don, hɔrɔnya min ni cogo kun tɛ a bolo k'a kɛ kɛnɛmafɛn ye a ka ye bɛɛ fɛ a ka se ka fɔ, c'était intérieurement révolté contre la situation qui nous était faite. o hɔrɔnyaw o kun murutilen bɛ an kɔnɔna na ka a ɲɛsin lahalaya ma, lahalaya min tun ye an sɔrɔ. Et en 1936-37, Ani san 1936 kana bila san 1937 la, lorsqu'il y a eu le Front populaire, tuma min na ni jamana kɔnɔdenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu sigira ni o bɛ wele faransikan na ko Front populaire, nous n'avons pas hésité un seul instant an ma tamakiya wagati kelen si la à y donner notre adhésion parce que c'était là pour nous l'occasion k'a jira k'a fɔ ko an bɛ o tɔnw fɛ, ko an bɛ don o la, kamasɔrɔ o kun ye sababuya ye an bolo d'exprimer notre désaccord ka an ka ban ka o jira, avec ce qui se passait. ka kɛɲɛ ni fɛn min tun bɛ sen n'a ye. Et si l'occasion vous était donnée de tomber sur un de ces vieux journaux, Nin yɔrɔ la yan n'a sɔrɔ k'a fɔ ko cogoɲa kun dira aw ma aw ka bɛn o journal kɔrɔba dɔ ma n'o ye laseli sɛbɛn ye, vous verrez des éditoriaux. a bɛna kuntilenna dɔw olu sɛbɛnnen ye kumakanw na. Le blanc exploite le noir, Farajɛ o bɛ farafin bisi ka a tɔnɔbɔ, le noir exploite le noir. farafin bɛ farafin bisi ka a tɔnɔbɔ. Bref, Dakuruɲɛ kelen na c'était là l'expression de la lutte. nin kɔni tun ye kɛlɛ yɛrɛ a kuma fɔlen ye, Commencez déjà avec les faibles moyens dont nous disposions kɛlɛ min ni a daminɛna ni seko fitininw ye, seko fitinin minnu ni olu kun bɛ an ye, contre l'exploitation de l'homme par l'homme. walisa adamaden kɛli ka adamaden ɲɔgɔn bisi ka tɔnɔbɔ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na. Mais Nga le Front populaire a vécu faso jama ka kulu
n'o ye Front Populaire ye o ɲɛnamaya la. Mais Nga il y a eu quand même ce fait positif. Nga o n'a ta o ta nin kɛwale ɲuman in kɔni kɛra. C'est que O ye nin ye ko l'élan qui avait été donné ko talen kun bɛ ni galabu telima min ye. à la volonté de certains jeunes Ka kɛɲɛ ni ŋaniya ɲuman ye min bɔra sifin dɔw yɔrɔ. de sauvegarder la dignité africaine, Ka farafinna ka hɔrɔnya matanga. de sauvegarder la personnalité africaine, Ka farafinya yɛrɛ fɛnɛ matanga k'a lakana. n'a fait que se développer Dɔwɛrɛ ma se ka kɛ o la fo ka layiriwa. sous le couvert de regroupement Ka o tɔgɔ kɛ ko fara ɲɔgɔn kan kulu. d'associations artistiques ou folkloriques, Ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu minnu bɛ lɔnni ka o kofɔ ani min bɛ fɔlikɛ minɛnw ka o kofɔ. sportives, Walima farikolo ɲɛnajɛ. qui était l'occasion pour ces jeunes gens O kun ye cogoya ye o denmisɛnninw olu bolo o sifinw bolo. de tracer déjà Ka siraw ka olu danna tigɛ. les voies et moyens par lesquels Ka fɛlɛw ani dabaliw danna tigɛ. Fɛlɛw ani dabali minnu. ils devaient parvenir à faire justement respecter cette dignité africaine. Minnu bɛ a to hakika la u ka se ka nin farafina hɔrɔnya ka a labonya. Oh, à l'époque, les ambitions n'étaient pas très grandes. O wagati kɔnɔna na fɛnɛ laɲiniw olu tun man bon ka taa se a hakɛ ma. Il ne s'agissait pas de chasser le colonisateur, non. Minnu tun bɛ ka jɔnya boli mɔgɔw kan a dabɔkun kun tɛ ko ka olu gwɛn. Ayi. Il s'agissait justement de faire mettre dans les faits, dans la réalité quotidienne, A dabɔkun de kun ye don o don ɲɛnamaya kɔnɔna na don o don kɛwalew kɔnɔna na. cette trilogie qui était au frontispice des bâtiments, liberté, égalité et fraternité. Nin dakuruɲɛ saba kuma min ni o taralen kun bɛ sobaw olu sanfɛlaw la n'o ye kanabila ni damakɛɲɛ ni badenya ye. Et ceci, par la suite, O min filɛ o ye talen ɲɛfɛ. a été, dans une certaine mesure, Mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o kɛra cogo dɔ la. le creuset des futurs cadres politiques O kɛra politiki ɲɛmɔgɔw olu ma kɛ yɔrɔ ye olu jɛbala ye. après la dernière grande guerre. Kɛlɛba laban tɛmɛnen kɔfɛ. Notre jeune ami, An teri denmisɛnnin. tout à l'heure, vous a précisé ce que l'administration coloniale voulait faire de nous. A y'a fɔ k'a pereperelatigɛ jɔnya bolibagaw an kan u kun b'a fɛ ka an kɛ min ye. Nous avions été préparés donc O de la an labɛnna pour être des instruments walasa ka kɛ baarakɛminɛnw ye. du renforcement de sa présence, son influence. Jɔnya bolibagaw an kan walasa olu ka kuntigiya ani u ka yeli kɛnɛ kan u bɛ se ka banban an kan cogo min na. Mais Nga malgré la formation reçue, hali k'a sɔrɔ an ye kalan ni labɛn min sɔrɔ o n'a ta o ta. une partie de notre âme, An ni fan dɔ le tréfonds de notre âme, an ni a dumamayɔrɔba n'avait pas été atteint. maga kun ma kɛ o la. Nous l'avions jalousement gardé, An ye o mara ni an seko damajira marali bɛɛ lajɛlen ye. et cela parce que quotidiennement, Wa o sababu bɔra fɛn min na ka daa kan don o don nous étions soumis à des humiliations. lebu de kun bɛ ta la k'o ɲɛsin anw ma. C'est ce qui nous a permis O de kɛra sababu ye anw ta fan fɛ. à un certain nombre de camarades An taama ɲɔgɔn damadamaw olu ta fan fɛ. en 1945 San 1945 la. de nous lancer cette fois avec les moyens que la légalité nous donnait Ka wuli ka jɔ sisan ka kɛɲɛ ni tagabolo ye tagabolo min ni sariya kun b'o di an ma sariya kun bɛ an yamaruya min na. contre le système colonial. Walasa ka jɔnya fanga bolibagaw k'olu kɛlɛ. Aujourd'hui, Bi ce sont ces anciens de Terrasson, o mɔgɔ kɔrɔ minnu filɛ o ye ni olu bɛ tera sɔn. dont certains ont eu l'avantage de pousser à l'école normale William-Ponty, à l'école de médecine, Ani dɔw bɛ olu ye kunnadiya sɔrɔ ka kalan kɛ ka bɔ William Pointi la ka na se dɔgɔtɔrɔya kalanso ma. qui constituent les cadres supérieurs de notre administration et les cadres politiques. Olu de ye ɲɛmaabaw ye bi an ka forobaca la ani ɲɛmɔgɔw fana politigiko nasira fɛ. À l'école, ils n'avaient pas été préparés pour cela. Kalanso la u kun ma labɛn nin kama. Ils avaient été préparés pour autre chose. U tun labɛnna fɛn wɛrɛ de kama. Mais comme l'a dit notre camarade, Nga i n'a fɔ an taamaɲɔgɔn y'a fɔ cogo min na. il a fallu de la part de ses camarades A kɛra wajibi ye an taamaɲɔgɔn ninnu ta fan fɛ. un effort de volonté d'abord U ka u seko kɛ fɔlɔ ni u ŋaniya ye. pour que la personnalité africaine ne soit pas subjuguée. Walisa farafinya o kana na to kololi ani jɔnya kɔrɔ. Et ensuite, Ani o kɔfɛ un effort considérable de travail personnel yɛrɛkun baara belebele pour pouvoir s'élever aux responsabilités que l'évolution de l'histoire leur a imposées. walisa ka u yɛrɛw la kɔrɔta ka bɛn ni kundamaw ye minnu bɛ tali kɛ baaraw la
baara minnu ni olu bɛ sɔrɔ tariku yiriwacogo ye fɛn min wajibiya u kan. C'est pour vous, camarades jeunes, a bɛ aw de ma n taamaɲɔgɔn sifinw qui n'avaient pas connu cette période, aw minnu ma nin wagati kɔnɔkow dɔn, qui ignoraient tout des humiliations dont nous pouvons parler et qui peuvent paraître pour vous de la légende. aw minnu ni aw tɛ fosiw kalama lebu olu kun kan, lebu minnu ni an bɛ se ka kuma olu kan, o lebu minnu ni olu bɛ se ka kɛ ziiri ye aw ta fan fɛ. Un exemple dont vous devrez vous inspirer. nin ye misali de ye aw ka kan ka baara kɛ ni min ye. La menace pour les États africains, fɛn min ye faratiko ye ka ɲɛsin farafin jamanaw ma, et qui a été maintes fois signalée par des amis, même en dehors de l'Afrique, wa o ko fɔra fɛnɛ siɲɛ caaman na an teriw fɛ hali farafina kɔ kan. c'est la tendance des cadres techniques à se dégager des tâches pour lesquelles ils étaient préparés. o ye tagabolo ko de ye ka a ɲɛsin mɔgɔw kalannenw ma fɛlɛko nasira fɛ. u labɛnnen tun bɛ baara minnu kama ka i cɛ ka bɔ o baara kɔrɔ, pour s'orienter vers ce qu'on appelle walisa ka u ɲɛsin fɛn ma fɛn min ni o bɛ wele les activités ou responsabilités politiques. baaraw minnu ni olu bɛ sɔrɔ jɔyɔrɔw la, jɔyɔrɔ minnu n'u bɛ politigiko kofɔ. Or, un pays ne peut pas évoluer rien que par la politique, ce n'est pas vrai? k'a sɔrɔ jamana a dun tɛ se ka yiriwa politigiko dɔrɔn pe de fɛ, o tɛ tiɲɛ ye. La politique décide le cadre. politigiko o de bɛ hukumu latigɛ. La politique donne les moyens. politiki de bɛ a kɛminɛw ani a kɛcogoɲaw di. Mais nga il faut y mettre le contenu. fo an ka fɛn dɔ de kɛ a kɔnɔ. Il faut que ces moyens soient valorisés fo o cogoɲaw olu de ka se ka don ba la. par l'apport des techniciens de tous ordres. fɛlɛtigiw olu fɛ fɛlɛtigiw sugu bɛɛ lajɛlen. Et si demain, ani ni a kɛra ko sini, ne songiez pas à ce que, au rôle que nous nous étions appelés à jouer, ni aw ma miiri jɔyɔrɔw la, jɔyɔrɔ minnu ni an welela ka olu jɔyɔrɔ fa, que les événements et notre volonté ont orienté dans d'autres sens. ani k'a ye k'a fɔ ko kɛlen dɔw ani an yɛrɛ ŋaniya o kɛra sababu ye ka kow lata bolo wɛrɛ minnu kan. Si vous vous laissez aller à la facilité à considérer que vous avez appris à l'école, ici et ailleurs, est largement suffisant pour vous permettre de jouer pleinement le rôle que le pays attend de vous. n'a y'aw yɛrɛ to nɔgɔya bolo la, ko aw ye kalan kɛ kalanso la yan fɛ ani fan wɛrɛw fɛ, ko bɛ wasa kɛ ka se a dan na, walisa aw ka se ka aw jɔyɔrɔ fa ka a ɲɛ, jɔyɔrɔ min ni jamana bɛ k'o makɔnɔ aw ta fan fɛ. Vous commettrez une très grosse erreur. aw na fili belebele kɛ. À tout âge, et quelles que soient les responsabilités que l'on assume, siw bɛɛ lajɛlen na, si hakan bɛɛ lajɛlen na, jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ i mana kɛ o la, baara o baara i mana kɛ o kɛba ye. on a besoin d'apprendre, an mako bɛ a la ka kalan kɛ, de sorte que à tout âge, l'école continue. min bɛ a to i si mana kɛ fɛn o fɛn ye, kalanso kɔni o bɛ taa ɲɛ de, i bɛ fɛn dɔ kalan. L'école doit continuer pour vous, camarades. kalan ka kan ka taa ɲɛ aw ta fan fɛ n tamaɲɔgɔn. Demain, lorsque vous serez technicien, sini ni aw nana kɛ tɛkinisiyɛnw ye, ingénieur, ka kɛ ingéniɛrw ye, ou que vous seriez orienté par suite des études que vous aurez faites, walima aw mana latilen k'a sababu kɛ kalanw ye, kalan minnu ni aw y'o kɛ, vers la recherche scientifique, ka ɲɛsin ɲinini ma dɔnni yɛrɛ sira fɛ, ou qu'en raison de vos capacités, walima ka kɛ ni aw yɛrɛ sekow ye ani dɔnniya min bɛ aw la, ou plutôt walima de vos penchants, fɛn min bɛ aw kɔnɔ k'a kɛ, vous soyez orienté vers les activités politiques, ko aw ka ɲɛsin baaraw ma, baara minnu bɛ tali kɛ politikiko la, vous devez à tout moment aw ka kan tuma bɛɛ lajɛlen na, avoir comme souci majeur aw haminanko belebele ka kan ka kɛ min ye, de vous dépasser. o ye ka aw yɛrɛ dan ka tɛmɛ aw yɛrɛ la. De sorte qu'il faut que chaque année vous vous dépassiez. min bɛ a to san o san aw ka se ka tɛmɛ aw yɛrɛ la, aw ka aw yɛrɛ dan. Que d'année en année vous sentiez la progression de votre formation. ka sanda san kan aw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko labɛn ni kalan min bɛ ka di aw ma ko a bɛ ka taa ɲɛ. Pour que vous puissiez vous rendre réellement utile à votre pays. walisa aw ka se ka aw yɛrɛ kɛ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu sɛbɛ la min nafa bɛ se u ka jamana ma. Car il y a une vérité k'a masɔrɔ tiɲɛ dɔ de bɛ yen, qui n'avance pas, recule. maa min tɛ taa ɲɛ o bɛ segin kɔ. Si l'on se contente de ce que l'on a acquis, ni an ye min sɔrɔ an bɛ dan o dɔrɔn ma, si l'on reste sur la formation qu'on a reçue, ni an danna dɔrɔn an ye kalan min sɔrɔ, an ye labɛn min sɔrɔ, ni an dann'o ma, et même si on estime avoir franchi toutes les étapes de la formation, wa hali ni an bɛ a miiri ko an tɛmɛna
kalan ani labɛn o sendaɲɛw ani o tagabolow bɛɛ kan. Vous devez vous dire qu'il y a encore, aw ka kan k'a fɔ aw yɛrɛ ye ko hali bi, dans l'inconnu que la science jusqu'ici n'est pas arrivée à rendre perceptible à l'homme, ko fɛn dɔ de bɛ yen min ma dɔn mɔgɔw fɛ fɔlɔ, ni dɔnni yɛrɛ ma se ka o da kɛnɛ kan fɔlɔ, min ma se ka dɔn adamaden yɛrɛ fɛ fɔlɔ. plus de choses que vous ignorez que de choses que vous ne savez. fɛn caaman bɛ yen aw tɛ min dɔn fɔlɔ, o de ka ca ka tɛmɛ aw bɛ min dɔn kan. lamɛnbaaw, an bɛ aw fo ka aw walima dɔn. nin tun ye an ka jamana kuntigi fɔlɔfɔlɔ Modibo Keyita. nin tun ye ale ka laseli ye, laseli min an bɛ hakili jigi k'a fɔ a nana ka na kɛ création de fougère. o ladani ni o y'a sigili sen kan o san 40 don ka bɛn ni san 1963 o wasiwara ni o ye san kalo 6 ye juin kalo o tile 13 don Bamako yan. ayiwa, kalanko Modibo Keyita y'a fɔ fo an ka kalan de kɛ, an k'an labɛn, an ka labɛnw kɛ an yɛrɛ la. n'an ko labɛn sugu ka ca dɛ, nka ne ka mɛn min ma o ye dɔnni ye, ka i sigi ka ko ɲɛɲini k'a dɔn i bɛ se k'i ka jamana nafa ni fɛn o fɛn ye, i k'i seko damayira kɛ o la. o de kama kalanko o tulon tɛ dɛ. faraja minnu bɛ yen n'an ye kalan sɔrɔ olu fɛ, an bɔra k'o mɛn an ka cɛkɔrɔba la sisan. kalan de bɛ kɛ sababu ye ka dɔnni tɔ kɔnɔ fɛrɛ, kalan bɛ kɛ sababu ye kodɔn k'a kɔnɔ tɔ k'a fɛrɛ. farajaw y'o dɔn, o de kama an ka kalanko a donnen bɛ galama na bi. jamana n'a dun kalanko n'a ma ɲɛnabɔ, an kana fɔ k'a fɔ ko fɛn ɲɛnabɔra o jamana kɔnɔ dɛ. ka da kan kunfinya de bɛ na ni seginkɔ ye, kunfinya de bɛ kɛ sababu ye ka jamana tɔ don jɔnya la. wa fo kalan o de ka kɛ, wa se bɛ jamana ye bi, a se bɛ jamana ye sini, kalan k'a kɛ fu ye an ka jamana kɔnɔ. ka da ka kalan kun ye fu ye, fɛn tɛ k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ dɛ. a bɛ se ka kɛ, kalan bɛ se ka kɛ fu ye, ka mɔgɔw furakɛ fu, ka ji di mɔgɔw ma fu fana. jiko, kalanko, kɛnɛyako, a bɛɛ bɛ se ka kɛ fu ye bi jamana kɔnɔ. ka da k'a delila ka kɛ. dɔw wɛrɛ foyi dun tɛ se ka kɛ. dɔw n'a fɔ ko ko kamara ko sɔrɔda bɛ bɔ min. n b'a tigi fana ɲininka k'a k'a fɔ an ɲɛna, n'a ka Mali faamaw ɲininka, ni faama kelen pe sera k'a fɔ Mali kɔnɔ ko nin sanu hakɛ de bɔra an ka jamana kɔnɔna na san 1 kɔnɔna na, ni o kuma sera ka fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn k'o sɛbɛntiya k'a sɛgɛsɛgɛ ko tiɲɛ don dɔrɔn ne bɛ kuma dabila radio la pewu. faama ka daminɛ jamana kuntigi la ka na bila fɔ maliden laban na, a ka fɔ tigitigi ko nin sanu hakɛ ko o de bɔra. nin sanu hakɛ Faransi ye o de ta an kunna, nin sanu hakɛ nin dunanw de o bɔ an kunna. n'a fɔra ko sanu yɛrɛ bɛ lasaniya yɔrɔ min yɛrɛ la, ko hali an ka finman yɛrɛ kisɛ kelen tɛ yen k'a bɛɛ farajaw ye. Mali dugukolo jukɔrɔla taji bɛ yen, a nafolomafɛn a tɛ se ka ban fɔ la. n'o tora an bolo, an ka foroba baarakɛyɔrɔ minnu tun bɛ yen Modibo Keyita ka wagati la, k'olu lawuli ka u jɔ. o kumana fɛ fasoden ɲumanw hali bi u damadamaw bɛ yen ka ɲɛmɔgɔya kalifa u la. n baden, an ka jamana a bɛ fɔ ko an tun bɛ min dɔn ko Mali, i b'a fɔ ko tɛ nin ye. a bɛ se ka kɛ, wa ne dalen b'o la, wa ni Ala sɔnna ma fana a bɛ na kɛ. o la an bɛ foli bila k'a lase doyen Dawuda Tigete ma, ka foli belebeleba ka di baarabokum ma, a ka dɛmɛniw na, a ka senkɔrɔma tintinin na kɛnɛ in o kan. lamɛnbaw, min sera ka sɔrɔ k'a kɛ aw garisɛgɛ ye, o de kɛra nin ye. n bɛ aw fo ka aw bɛɛ lajɛlen walima dɔn dantɛ foli min na. kuma bɔr'u la, o tun ye Abubakar Kamara numéro 1 Mayiden. kuma kɛ so Papa Désiré Mariko, Senko la Mamadou Fofana Kadafi.